Biden n'a furumuso u bena taga arabadon Floride yasa ka taga jateminɛ kɛ u ka fiɲɛjuguba mun be wele ko Ian mun tɛmɛna ye. A y'aw kɔfɛ Porto Riko ani Floride kurantanya ani ji walankatali ani minɛnw cɛni k'a sababuya kɛ ni fiɲɛjugumanba fila tɛmɛnen ye. Fiona ani Ian. Ameriki Jamanakuntigi bɛ taa tɛnɛndon Pons ni o ye Porto Riko dugu filanan ye mun sigilen do oji b'a bolo kan. A furumuso ani ale yɛrɛ u bɛ sɔrɔ ka taa denbaya minnu tɔmɛna ni fiɲɛjugumaba ninnu senfɛ bɛ sɔrɔ ka taga dɛmɛ kɛ u ye. Joe Biden bɛ sɔrɔ ka ladɔnniya wulikajɔ minnu bɛ senna ni wagatinin na Ameriki jamana ka Karayibi yanfan na yasa u ka minɛn minnu cɛnna olu ka se ka dilan. Ni dollar o de y'u ka wari ye nka kalata hakɛ t'u bolo Ameriki jamana ka foroba kalataw la. A ka nin tagama in senfɛ Ameriki jamana a ko a bɛna $60 miliyɔn o de bɛna bila nin gun kan yasa ka se ka u dɛmɛ ji yɛlɛli kɛlɛliko la. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ a ye foli lase jamana nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔw ma ani foroba ɲɛmɔgɔw ma. Sibiridon jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ u ka wasadenw olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw ɲɛmɔ n'a bɛ fɔ ko Congressional Black Caucus ko ninnu ka ko b'u dusukun na ko Porto Rico kaw ani Floride kaw ani Caroline du Sud u ka ko b'u dusukun na ko an kan ka fɛn kɛ Porto Rico ye mun ni si tɛ kelen ye. Fiona a ye mɔgɔ mun faga a ka ca ni mɔgɔ 24 ye. Porto Rico u ka jamana ka kɛnɛya cakɛda ale ka jatew la mun bɛ a gun kan ye nka u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ali bi k'a ɲɛdɔn mɔgɔ 12 wɛrɛ minnu bɛ yen olu fagara cogoya min na. Ian ale kɔni ni y'a ɲɔgɔnna ye fɔlɔ mɔgɔ mun fagara ale senfo a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 62 ye. Mɔgɔ 58 o yera Floride mɔgɔ 4 o kɛra Caroline du Nord. Kisilikɛlaw bɛ baara la ali bi yasa ka se ka dɛmɛ kɛ. Mɔgɔ caman de Floride kurantu bolo tɛnɛndon ani jamana ɲɛmɔgɔw ko a bɛ sɔn ka kalo caman de ta ani miliyari 50 ko a bɛ sɔn ka caya n'o yɛrɛ yasa ka se ka nin yɔrɔ minnu cɛnna k'u dilan.